رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته fulini wali nyumando ambota ko nyesi awma ni watina ofan fa mekan la jawajulu keneka jamana kono jamana koka ambalo denia ka foni anye Côte d'Ivoire kabbe femye utkalo samba fla ani muga ani woro ka kayni utkalo ale tle fly ankram wa seri Usman Madan Haidara ay wajulu ba min nyina maya boake kawfeno barakun folo anguyo oira awla ka teme nin sigida mi no benayi we wajuli atako flanande nin aw la sele munun kera anga jeka anyema dafe mi ni ankara wa seri Usman Madan Haidara abena wala lika anye islamiya yere ani kunungo alakira kuma munun fo ni bela jele mana bilaje ibaye don ka fo anga alakira ba ayi chenfo abe wala like ula fokata se demsenu ulu blasrali kuma ani ka fewndi mu ni fayda nafaka bon kosobe demseni fewne be na la jarabilendo ni alayi deme isira ka fayda in barake be ala joroy akula ankramo ani anga mali conseil islamique nyama ba asayidi Cheikh Usman Madan Haidara anga jeka nyama da dine jalendo Allahu akbar pas anslame dama ka bente de hali chrétien Allahu akbar ala yu ka hake wajibi yanka ni sande chrétien yere to de kum se ga fofolo ay akuto fode ni yu na to yere ni bi sara wore soro ibi sara fara sigatola ko chrétien do Allahu akbar joli waka ban chrétien na Allahu akbar mafo afura kana tugu ka sira de ko chrétien muso furuli dagara islamé libali chrétien nga to duni dagara nye Allahu akbar aidra ni tara kini mone soro chrétien fe lu ko na itege ko lave tes mains Allahu akbar approchez faut manger subhanallah la ilaha illallah abani afamuna ya ambaga ni mbela wallahi ni bitaw nga demsenia la billahi na foriye chrétien ina unti be kare kono Allahu akbar mais c'est faux Allahu akbar c'est faux Allahu akbar aba anga qur'ane biya qur'ane ya yirana chrétien ndamate de hali kafiri boli sonaw ko ale ala mambali anga nyumanya kuye kake ladriye uye nu ka toro mase ama Allahu akbar mogo ka kele mase aw ma dina kama de ko ni mogo mi muruta ka marfata a conteste la me fe mba faga olu kote mais ne chrétien nga église bembolo anyara ka misiri bamolo ne boli sonae benga boli sokono on banga misiri kono ala ko aka toro kana se uma tant que uma toro se ama ayu dubaya Allahu akbar ajra na yu bana bato e siraka ayu ta ka mobil la katanu ya to solo Allahu akbar naya soro kongo be chrétien na walma kongo be bolisona na minga toro mase islamema ko malo boere takadama Allahu akbar ikapolo anga dine yambla ndela sigatala mutashajijuna ube ko gelayala ube chenikela ube sigatala umala ube Allahu akbar ouais mais attention mi fait ka mi fo ankara mo ni islamé umala ube islamé jugu kele mi ka mo do de organiser ku labe ni wu yan tela ube arabu ka me ka temanga wu qur'ane duruse Allahu akbar ube seli Allahu akbar biseli mais ubla le loko ay islamé ya nege bo mo la akachi mais mo tout don Allahu akbar badon bebu flex la main parce que we anga bloqué do ubanga misiri ukono mais uchile do Allahu akbar mais ni hakli sigi ibu don karamo o chel Allahu akbar abani mo mati nyuma fo kafiri do keneka mo ma ko abna ni toroy kana ni toroy ka se islamé uma ou bien ka se chrétien uma ou bien ka se bolisona ma minga toro ti se islamé kafiri udo ujira de chide udo Allahu akbar ajra manil farj Allah
manil muhi manil nasir manil kafi manil wahab manil wadud wahid la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wasallam mogo dɔw bi seli u bi sun mais ala kira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam foyi t'u ye u ka sun na f'u ye kɔngɔ mun dɔw bi si ka seli mais kira ko foyi t'u bolo u ka seli la ko fo u y'u yɛrɛ sɛgɛn ka si ɲɛ na saba fɔra ko o saba in de pɛridilen don ala y'olu pɛridi a fɔlɔ fɛn saba bɛ yen olu pɛridira c'est à dire ni yɔrɔ t'u bolo quoi a fɔlɔ ye jɔn ye kelbu soyid fɛlɛ bɔ wulu i bɛ taa ni wulu ye kungo la i b'a ci ko a ka sɔzan minɛ a bi boli fo a bɛna sa ni sɔzan sɔrɔla e ni muso b'a a dun wulu ti foyi sɔrɔ a la a filanan albakhil mɔgɔ min ye baara kɛ ka ɲani ka wari fara ɲɔgɔn kan k'a to hali kɔkɔ tigɛ nana ko wari kana ban a tonen b'a bolo a ti di maa ma a yɛrɛ t'a dun k'o bɔnɛna sɔɔni dɔrɔn saya b'a ta a ye wari de mara a tigiw ye n'ale bɔra a tigiw b'a ta ko tɛgɛ ma gɛlɛn pɛridilen don a sabanan o de ka jugu a bɛɛ ala ka n'an ye o la ko e bi si ka seli ka jɛnɛya dabila ala ye ka suɲɛni to ala kama ka dulɔmi to yen ka i diyaɲɛ ko bɛɛ to ala ye n'o ye tiɲɛni siraw ye ka taa hiji o baraji ba sɔrɔlen ko al-muqtab mɔgɔ kɔrɔfɔla e bɛ n'i sigi ka mɔgɔw kɔrɔfɔ e k'o diɲɛlatigɛ bato hɛrɛma bɛɛ ala b'a bɛɛ ta k'a di i bɛ minnu kɔrɔfɔ ma e yɛrɛ bololankolo bɛ n'i jɔ lahara foyi t'i bolo mɔgɔ kɔrɔfɔ man ɲi dɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ man ɲi mais mɔgɔ kɔrɔfɔ o de ye ka fɛn fɔ mɔgɔ yɛrɛ la a b'a la koyi nka n'a y'a mɛn a ti diya ye a bɛ fɔ o de ma kɔrɔfɔli denni ne y'a ye dɛ a ka surun dɛ a bɛɛ kelen ku bon n'a y'a mɛn a ti diya ye mais o ni mɔgɔ ɲɛfɔ ti kelen ye ne ye dunan ye ne nana Buwake ne ko an karamɔgɔ Sila ma a ko ne ye muso dɔ ye a bɛ na taa nin ka di ne ye n bɛna ɲini furu la Sila ko jɔnni don n ko Jɛnɛba a ko muso jɛman in ko wayi a ko karamɔgɔ nin to yen sariya la a bɛ fɔ o ma mɔgɔ ɲɛfɔ karamɔgɔ n t'i ka muso ye a dɔnnen don ni tulonkɛ ye mɔgɔ ɲɛnama tɛ dɛ wa a ba yɛrɛ ta a fa bonya dɛ kuma bɛɛ ba bɛ fa in fo marika hali o don a kun y'a don kaso la ka mɔgɔ ɲɛ f'u ye k'i yɛrɛ ta tiɲɛ kan sariya la o ni kɔrɔfɔli fana tɛ kelen o de la Jabir bin Abdullah n bɛ fɛ ka n ka kuma kun cɛ ni nin ye ayi denmisɛnw bɛna o a ka fɛn bɛ n bolo yan n bɛ tila k'a d'a ma a ka fɛn bɛ n bolo yan n bɛna d'a ma n bɛ fɛ ka mun fɔ sisan Jabir bin Abdullah kira ka sahababa dɔ don ale de solila ka don Seydina Ali kan a ko Seydina Ali ma a ko n ye sogo dɔ kɛ a kɛn bɛ ka n kabakoya Seydina Ali ko Jabiru ma a ko o ye mun sogo ye a ko a fɔlɔ ye mun ye ne sogora ka misiw de ye misi belebelebaw ani misi jalaniw mais n y'a ye misi belebeleba ninnu olu bɛ ka misi jalaniw de sin a ko o kɔfɛ
nye boli dɔw ye boli de n'an b'i jɔ alakira ka kutuba kalanyɔrɔ la Allahu Akbar. a bɛ ka kuma tasuma bɛ ka bɔ a da Allahu Akbar. a ko o kɔfɛ n ye nakɔforo dɔ ye jardin a nɛɛmalen don kojugu nga a bɛ kɔ min kɔnɔ kɔ jijalen don ji foyi tɛ kɔ kɔnɔ Allahu Akbar. a ko o kɔfɛ n ye banabaatɔ dɔw ye banabaatɔw de wulilen don u bɛ ka taa nɔgɔya da kɛnɛbaatɔw ye Allahu Akbar. a ko o kɔfɛ n ye tapi dɔ dulonnen ye sani dugu cɛ tapi an bɛ seli tapi min kan n y'o dulonnen ye sani dugu cɛ buzan minnu b'a la mɔgɔw dulonnen don a buzanw na mɛ maa si yɛlɛlen t'a sanfɛ a ko o kɔfɛ n ye kɔnɔnin fila ye olu fila porokotora ka bɔ u ma segin bilen Allahu Akbar. Seydina Ali ko a ma a ko ala ye sini nata de yiri la a bɛɛ Allahu Akbar. ala ye dɔnni min di Seydina Ali ma diinɛ dɔnni dama kun tɛ ala kun ye kabako dɔnniw d'a ma Asadulahi al-Ghalib Libele. Abul Hasan wal Hussein Allahu Akbar. ala k'u kama hɛrɛ k'an ye Amin amin ala sof. a kana kɔrɔtɔ n'ala ye min nɔgɔya an b'o fɔ a la an bɛna tila ka waati miniti fila de kɛ ka fɛn dɔ fɔ ala ye Allahu Akbar. miniti fila ka kuma ala fɛ ka sɔrɔ ka fatiya ta ni min bɔra o la buwakɛkaw an n'o lakali ɲɔgɔn ye yan Allahu Akbar. Ajra. Abani. Ayo bɛ. a bɛ faamu Kojugu. Seydina Ali ko a ma ko ala ye sini nata de yiri Allahu Akbar. a ko i ye misi minnu ye fɔlɔ n'olu de bɛ ka misi kumabaw bɛ ka misi fitininw sin min a k'o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi a ko sini nata faamaw bɛna balo fantanw de la Allahu Akbar. faamaw olu bɛna balo fantanw na Allahu Akbar. o de ye misi kunbaba kɛli ye ka misi fitininw sin min ko ala y'o de yiri la a k'o bɛna kɛ a ko a ma i ye boli minnu ye n'u jɔn bɛ kutuba kalanyɔrɔ la o bɛ ka kuma tasuma bɛ ka b'u da ko diɲɛ ti wuli fiyewu fo mɔgɔw ka kɛ alimami ye minnu man kan ni alimamiya ye Allahu Akbar. Allahu Akbar. c'est-à-dire n'i y'anw ka diinɛ ɲɛ dɔn i bɛ da la quoi mais n'i y'an ka diinɛ mɔgɔw filɛ n'ala ma far'i kan i bɛ bɔ a la Allahu Akbar. nin ye tiɲɛ ye dɛ Seydina Ali ko cɛw bɛna jɔ minibaru sanfɛ juma kutuba kalanw na wajuliw la ko o don olu man kan ni alimamiya ye fiyewu ko nka o bɛna kɛ ko wa foyi tɛ b'u da tasuma kɔ u bɛ mɔgɔw su ka kɛ ɲɔgɔn faga de kan u bɛ mɔgɔw su ka kɛ balimaya tigɛli kan u bɛ mɔgɔw su ka kɛ dangadenya kan u bɛ mɔgɔw su ka kɛ baɲɔgɔnna kan k'o bɛna kɛ a kɛra anw tile la dɛ nin kan ka dɔ fara anw ka ala danaya kan a ko o kɔfɛ i ko i ye jardin dɔ y'a nugulen don kojugu a fleurs ka ɲi a yiriw falen cogo ka ɲi yiri nɛɛmalen don mais a bɛ kɔ min kɔnɔ kɔ yɛrɛ jalen don ji t'o la fo o bɛ pɛrɛn a k'o tɛ dɔwɛrɛ dɛ k'o ye sini karamɔgɔw de ye sɔɔni karamɔgɔw ala t'i mɛn u bɛ na n'u ye kuranɛ da i ɲɛ na n'u ye kuranɛ aya kalan i bɛ kasi se foyi t'i ye ɲɛji bɛ bɔ jardin ka ɲi jiriden ka ɲi jiri bulu ka ɲi n'u ko kala rasulu sallallahu alaihi wa sallam n'u ko alakira ko
arabukan de ka di wa Tiɲɛ. a fɔcogo de ka ɲi wa Ɔhɔ. cɛ yɛrɛ da de bɛ se a fɔcogo la wa ko i bɛ kabakoya kojugu Sigi. a nɛɛmalen don Ɔhɔ. jardin nɛɛmalen don mɛ a bɛ dugukolo yɛrɛ min kan ko ji t'o la o jalen don fɔ k'a pɛrɛn o kɔrɔ ye min bɛ ka k'a fɔ a dunge tɛ Sigi. Abani. a bɛ se a fɔko la a b'a dɔn mɛ a kɛbaa tɛ Tiɲɛ. dugukolo jalen don Aïdra. nin tɛ kira kumakan ye dɛ Ayi. asadulahi lagalib Belebele. ne Seydina Ali de ka kuma a bɛ ka Jaabiru de ka sogo kɔrɔ fɔ a ye Tiɲɛ. o ma k'anw ɲɛna bi A kɛra an ɲɛna. o kɛra anw ɲɛna mobili pilasi la a ma mɛn o Ɔhɔ. Buwake yan an ka fototala dɔ tun bɛ yan Nsaru fototala dɔ tun bɛ Buwake yan a bɔra yan ka taa Mali la pilasi la misiri dɔ bɛ yen Tiɲɛ. fototala in donna yen a ka denbaya bɛ ekɔli de la Tiɲɛ. a bɛna denbaya ka necessaires d'u ma a nana fitiri waati sekura a selila misiri la n ko alimami ye kalan kɛ min kɛ mɔgɔw ni ɲɛji de kun don Allahu Akbar. mɔgɔw ni ɲɛji kun don Allahu Akbar. tellement a bɛ ka kuranɛ kalan cogo min na dusukuntigiw ɲɛji de suuru la Allahu Akbar. salamu bilalen ale y'i sigi k'a ka wurudiw kɛ ale tilalen nalen gudɔrɔnda la ale nana imamu jɔlen sɔrɔ yen mɛ n ko alimami y'a gosi a nana ni fɛn o fɛn ye ka bɔ yan k'a bɛ taa ka denbaya ka ko kɛ bilahi a n'a dɔrɔmɛ ma se so a taara ne fɛ yen dugu tila ma fɛ vers 3 heures du matin a ye ne wele ko ne bɛ se ka na n bɛ se ka na wa karamɔgɔ n degunnen don n ko na an karamɔgɔ b'a dɔn quoi a kun bɛ yan fototala dɔ baga ye ko yangaw b'a dɔn n ka fototala fɔlɔ don Buwake yan an karamɔgɔ a ma se so ni taama ye cɛ min ye kuranɛ kala ka mɔgɔw kasi ja gosilikɛla don o mɔgɔ fila ye u jɔ ale ɲɛ n tɛna n da don o baro la kosɛbɛ quoi u y'a kɛ mɔgɔ caman na u bɛ kabako kow k'i ɲɛna ka sɔrɔ u ka bɛnkan don ka sɔrɔ k'a fɔ ko i komi i ɲɛ n'u ma ko i k'i ka wari bɔ u bɛ dugawu k'a la fo k'i sa i ka wari ti ban u tɛ taa n'a ye dɛ u b'a meleke journal la k'a d'i ma ka sɔrɔ k'a fɔ k'a ka hinɛ mɔgɔw la dɛ ko n'a ye wari in ta a ka hinɛ yatimɛw ni muso cɛndaw na fɔlɔ fo ka sɔrɔ k'a dunni daminɛ Bagayogo taara k'a ka minɛnw bila ka don ɲɛgɛn na ko a b'i ko a sigasigara a ma ko dɛ a tilala ka segin ka na wari in lajɛ a y'a sɔrɔ foyi tɛ charbon kɔ jara y'a fɔ ɲɛna sisan ko a fatura o tuma na e ye nin kuma in ye yan c'est-à-dire jardin nugulen don jiri feere ka ɲi jiri den ka ɲi jiri nugucogo ka ɲi mɛ a bɛ dugukolo min kan ji t'a la a jɛlen don fo k'a pɛrɛn kuranɛ aya in ka ɲi a madu na a hamzaw na irabu dafalen don a bɛ ka hadisa min fɔ sɔhihu don ko nka ale yɛrɛ dɛ dugukolo jalen pɛrɛnnen don anw kɛɲɛna n'a tile ye a faamuna a ko amma a y'a ye banabaatɔw mɔgɔ minnu ka kɛnɛ olu de kan ka taa banabaatɔ fo mɛ Jaabiru y'a ye banabaatɔw de bɔlen don u bɛ ka taa nɔgɔya da kɛnɛbaatɔw ye Seydina Ali ko o ti kabako ye Jaabiru a ko ala t'i mɛn ko ala t'i mɛn fandanw de bɛ wuli ka taa ŋunuma waritigiw ka bulonda la k'u ka dahirimɛ ɲini mɛ ala ye min fɔ n'ala ye seninge ye e de bɛ wuli ka fandanw magɛn ka taa hɛrɛ kɛ fandanw ye k'u hakili sigi ni e yɛrɛ ma se i bɛ mɔgɔ ci malo bɔrɛ 2 ta i ka taa di karisa ma mɛ non karisa a ti d'a ma dɛ ale de bɛ wuli ka n'i deli kɔngɔ bɛ na n fa ko diɲɛ ti wuli fiyewu fo fandanw de bɛ taa ŋunuma waritigiw ka da la a kɛra anw ɲɛna dɛ a kɛra anw ɲɛna
Ako amma iye tapi min glone. Seli tapi. Sani duguje. A buzan. Ko mogo glone ba buzana. Ebe mogo nundon. Ne ko aywa. Aslame wa baya kede. Ne glome buzado la. Doko ay tijaniya minede. O glome buzado la. Doko ay suna minede. O glome buzado la. O kuma na angle be ka buzan me anshi yele ndak. Allahu akbar. Yele makaka de. Mama yele. Ibi yele nga korodo. Allah wale yali. Allahu akbar. Ka bo kuma na. Ka ke barai. Allahu akbar. O dine binake. A sebe ere bibla. Ablala de. Abdallah keneka. Muna. Voilà. Sisan aw ni ne bɛɛ ni fajiri welela sisan. An bɛɛ bi ɲɔgɔn gɔn seliji ta yɔrɔ la. Allahu akbar o bɛ kɛ. Ne yɛrɛ an bɛɛ bi ɲɔgɔn gɔn seliji ta yɔrɔ la mais muso fila bɛ ne bolo. Cɛ sige. Kelen ka sosi de bɛ bi. Ma sɔn ka taa ye. Allahu akbar. Mais fajiri welela paraw. Aye fait dia tasale dia. Ebe munge, tu fais quoi? Mais jonana ko muso do ba kaso abeka ka kashi parce que ikaka ngata imata. Mais fajiri ko o de bonyana bolo kateme jon tonyolika. Ka soro fajiri diri made. Ko bi klende ki bo mo tonyona. Aitra. Ne ma fo de selitigi de ya fo. Sigatala atigi ya fo. إن الصلاة تنهى والمنكر ولا ذكر الله والله نغب مدوا على كواي سلي يفرق سيدي بكردو نيبا كيرلا أبي بو والدو بلا mais an bɛnna mun kan san ne ka walimuso tigɛ ka galo tigɛ ka tɔɲɔli kɛ ko n ka sagufurulayi fɔ ko ala b'i yafa. Allahu akbar. Walimuso bɛ cɛ bolo. A b'a bolo. Allahu akbar. Karamɔgɔw kan bɛ k'o ka sagufurulayi fɔ. N'ala yafara ma ne dun ne min muso b'a bolo ne dun ala ye ne tɔɲɔ dɛ. Siga t'o la. Muso bɛ cɛ bolo. B'a bolo. Ko ala b'i yafa o ma k'o k'a fɔ a sagufurulayi. Alimami min ye nin fɔ. Taa muso tigɛ. N'a ye mankan kɛ a y'a fɔ sabali alimami a bɛ k'a sagufurulayi fɔ. N'i ma misiri bila alimami bɛ misiri bila. Subhanallah. Manil fars. Manil muyi. Manil nasir. Wahid. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Aidra. Ako a y'a janto nin kuma in na dɛ. C'est-à-dire an bɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ fɔ. Cɛw bɛ ka musow tɔɲɔ. Musow bɛ ka cɛw tɔɲɔ. Mais an bɛ ko cogo di ni seli sera dɔrɔn a ye seliji ta ka na. Ka seliji ta ka na cogo di. Bi ye bila seli la sa e ma se ka mɔgɔ tɔɲɔ dabila a ma f'u ye ka ɲɛ de. O tuma na an bɛ an dulo buzan na ka sanfɛla to. أخذنا المظهر وتركنا الجوهر. Min bi kɛnɛ kan n'o b'i ye an bɛɛ y'o minɛ. Hali n'an ka cɛkɔrɔba min sara musokɔrɔba min mana sa o man kutu ka i b'a dɔn wa. Jɛnɛba kabini y'a ye don min na a ma misiri in bila. Hali Jɛnɛba ka bana juguyara a bɛ se ka sigi ko saba kɛ yanni misiri cɛ. Oui, c'est vrai. Mais Jɛnɛba denmuso tun bɛ mun na devant Jɛnɛba. Amin. Cɛkɔrɔba min ye misiri la ni jalamugu ye nin ye a denkɛ tun bɛ mun na yan'a ka sa. A ma misiri kɔni bila mais a denkɛ ye kɔnɔ da waliden joli la. O ka ca. O kumana ale ka seli kun ye mun ye a bɛ fɔ seliw de ma ko birika wuli. Birika wuli ni seli tɛ kelen ye dɛ.
birika wullaw be sellaw be الله أكبر ka mɔgɔw tɔɲɔ walimuso tigɛ تي dabalijugu kɛ mɔgɔ la تي ka wali nafolo détourné ka waliden tɔɲɔ ko astaghfirullah الله أكبر e bɛ misiri kɔnɔ أبي tumana jɔkundaw ka misiriw la تي galo don الله أكبر أجرا galo don الله أكبر galo don الله أكبر astaghfirullah ye tiɲɛ ye astaghfirullah tiɲɛ don dɛ الله أكبر mais sarti joli b'a la ولا ولا a sarti fɔlɔ yanni k'a fɔ astaghfirullah Seydina Ali de y'a fɔ أتجافو Seydina Ali nana dɔ de sɔrɔ misiri kɔnɔ ala kira ka misiri kɔnɔ Tiɲɛ. a bɛ ka fɔ astaghfirullah astaghfirullah Seydina Ali ko i ba dendayana ni ye mun ye الله أكبر ya quoi ni ye mun ye ala bɛ yafa deli tan wa الله أكبر cɛ nana a yɔrɔ la a ko ne b'a kɛ tan ko wa a tɛ kɛ tan الله أكبر a ko Seydina Ali ma astaghfirullah bɛ kɛ cogo di a ko a fɔlɔ astaghfirullah de kɔrɔ ye ala n bɛ yafa ɲini i fɛ alors ko yanni ka yafa ɲini i bɛ min na n'o man ɲi f'i yɛrɛ ka da la ko nin man ɲi kelen الله أكبر filanan wa n pɛrɛla n bɛna dabila fila الله أكبر sabanan n'a bɛ se ka dilan i k'a dilan الله أكبر n'a bɛ se ka dilan kɔrɔ ye di i ye waliwari suɲɛ تي i ye namara kɛ mɔgɔ dɔ la i ye nkalon da dɔ la تي mais e nimisara i bɛ fɛ ka segin ko i k'a lajɛ n'a bɛ se ka dilan الله أكبر ni min bɛ se ka dilan fo ka dilan fɔlɔ تي dɔw tɛ se ka dilan koyi walimuso tun bɛ ne bolo ne siranna ne tubira ko n bɛ segin ala ma ka t'o cɛ nɔfɛ a cɛ i bɛ yafa ma non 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 الله أكبر إجوا o tɛ se ka dilan dɛ n'ala ma far'i kan i bɛ ko wɛrɛ wuli kun سكتولا o tuma na ko n bɛ min na a man ɲi n pɛrɛlen don k'a dabila n ye min tiɲɛ n bɛna dilan تي ni i sɔnna ka da o la ka jɛn ni o ye ko o tuma i bɛ sɔrɔ k'i ɲɛsin ala ma ko ala yafa ma الله أكبر parce que i nimisara تي i y'a dɔn a man ɲi i pɛrɛla k'a bila i ye min tiɲɛ i pɛrɛla k'a dilan ko o tuma de i b'a fɔ astaghfirullah الله أكبر أجرا ka nimisa i ka kɛlen la تي n'o ye jurumu ye الله أكبر i ye ala kota ja min da ni kan i bi sɔrɔ ka o tɔɔrɔ koya d'a kan alabato la الله أكبر astaghfirullah tɛ fɔ ten dɛ ne kɔlɔsi astaghfirullah hasidi astaghfirullah dabalijugukɛla astaghfirullah cɛnnikɛla iribaduna faama fantantɔɲɔna e bɛ mun astaghfirullah إجوا أجرا الله أكبر زمزميو galo don الله أكبر galo don dɛ سكتلا n'a dar'u ka kuma na kira y'a fɔ ko diɲɛ ti wuli fiyewu fo karamɔgɔw ka n'u jɔ janɛmɛ kankun na ko ka kunfinw wele ka k'a kɔnɔ الله أكبر بدو e yɛrɛ bɛ da o astaghfirullah la e ni ala cɛ n'a kɛr'i la i b'a to yen wa أتتوي muso dɔ k'e cɛ ndaraki ka se to yen i b'a to a bolo wa أتتواملو fɔ n'i dɛsɛra الله أكبر وجه o tumana karamɔgɔw min b'an jɛ an ka buzan bila an ka yɛlɛ tapi kan أجرا tapi kana de ye silamɛya yɛrɛ ye Seydina Ali y'o de fɔ ko buzan de bɛ mɔgɔw bolo ko an ɲɛ bɛ tapi ko tapi in ye silamɛya yɛrɛ de ye ko buzan de bɛ mɔgɔw bolo ko mɛ mɔgɔ si sɔnnen tɛ ka yɛlɛ a kan an ka yɛlɛ الله أبي له i bɛ yɛlɛ a kan ni mun ye jogo ولا jogo الله أكبر يافو n'o kɛra astaghfirullah i bɛ mago ɲɛ الله أكبر أجرا a laban ko a ye kɔnɔnin fila ye k'olu porokotora ka bɔ Seydina Ali ko a ma ko i ye kɔnɔnin fila min taatɔ ye n'u ma segin bilen ko ala a ti mɛn ko layidu dafa ani danaya ko nin fila bɛna ban dugukolo kan pewu silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ layidu dafali ani danaya الله أكبر layidu dafali ni danaya ti kelen ye أي layidu dafali mɔgɔ ye fɛn kalifa i ma
a mago jɔra la a y'a d'i ma cogo min na i y'a segin a ma Allahu Akbar. o bɛ layidu dafa kɔnɔ Tiɲɛ. mais danaya Naam. ne ka taa fɔ ye Ɔhɔ. n ko dekun bɛ yen hali ne ni muso bɛ min dun sini a t'an bolo Allahu Akbar. ɲɛma i ka malo bɔrɛ kelen juru don na Ɔhɔ. ne y'a f'u ye gundo de la Tiɲɛ. e bɔra e ko ja Musa a gɛlɛya b'u bolo bi koyi Ɔhɔ. ko hali u bɛ min dun sini a tɛ yen mais i y'a janfa Siga t'o la. o tuma na Seydina Ali ko Ɔhɔ. al-wafa'u wal amana Ɔh. k'olu fila de ye kɔnɔ fila in ye u bɔra u ti segin bilen dɛ Allahu Akbar. u ti segin bilen Allahu Akbar. n bɛ fɛ a ka nin kasɛti ninnu lamɛn Inshallah. A bɛ lamɛn. mɔgɔw nɛgɛnnen don dɛ Siga yi. sɛtanɛ sera an caman na dɛ Allahu Akbar. an bɛ ka kojugu bɛɛ kɛ ko astaghfirullah Wallahi. u bɛ ka nɛgɛ Ɔhɔ. n'i kɔni ye nin wurudi in kɛ Ɔhɔ. kulu wala siɲɛ 11 e t'i jeni Siga yi. a t'i jeni Y'a fɔ. sinji tigɛla t'i jeni kulu wala siɲɛ 11 A bɛ jeni. Allahu Akbar. hasidi kulu wala siɲɛ 11 o t'i jeni A bɛ jeni. A bani. walimuso tigɛla kulu wala siɲɛ 11 o t'i jeni O bɛ jeni. Allahu Akbar. muso min bɛ ban cɛ la dilan la Ɔhɔ. Siga. cɛ bɛ makari ko bɛɛ kɛ Allahu Akbar. dalu foyi t'a bolo Ɔhɔ. ko cɛ bana ka sanga wuli tigɛ Siga yi. cɛ bɛ to makari ko la n'ala ma fara cɛ kan a bɛ kɛ jɛnɛya kɛlɛ ye Allahu Akbar. a yɛrɛ b'a dɔn muso ka seli ti minɛ a ka sun ti minɛ Ɔhɔ. a bɛ fɛn o fɛn kɛ ala mago t'a la Siga yi. cɛ min fana y'a muso to so kɔnɔ Ɔhɔ. muso mago b'a cɛ la Tiɲɛ. Allahu Akbar. cɛ t'an b'i da wo wɛrɛ kɔnɔ Allahu Akbar. A bani. n'a nana dɔrɔn e minɛ ta si fatigué je vais me coucher un peu là Allahu Akbar. o tuma na sa fɔ 8 heures sa Subhanallah. La ilaha illallah. A bani. Allahu Akbar. muso bɛ to hinɛtɔ ko bɛɛ la Tiɲɛ. ale falen nana o Allahu Akbar. muso bɛ to hinɛtɔ ko bɛɛ la Tiɲɛ. fo a bɛ ɲini ka jɛnɛya kɛ Allahu Akbar. ni fajiri ko Alahu Akbar o mɔgɔ modèle de bɛ wuli ko a ye ta salen di yan Ɔhɔ. Siga. karamɔgɔ a ye tiɲɛ fɔ k'u f'u ye Allahu Akbar. A jira. mɔgɔw sɛgɛnna U sɛgɛnna. Siga t'o la. nin tɛ cɛ ni muso ye O y'o ye. min b'an fɛ o ka jugu o ye i bɛ taa sagajigi sɔrɔ dɔ bolo a maralen don Ɔhɔ. a t'i sagamuso d'a ma fiyewu Siga yi. walima sagamuso bɛ dɔ bolo a tɛ sagajigi d'a ma fiyewu Allahu Akbar. ka bagan mara Ɔhɔ. ka sɔrɔ a pɛri tɛ Allahu Akbar. ko e b'i jigi da alijinɛ kan Siga yi. hakɛ juguba de bɛ marabaa bɛɛ n'a marabaa cɛ Allahu Akbar. que ça soit mɔgɔ dɔw bagan don hali bagan kama ala b'i jeni janɛmɛ kɔnɔ Tiɲɛ. a ye hadisa mutawatira dɔ lajɛ Ɔhɔ. mutawatiru dɔ lajɛ Ɔhɔ. min ye jakuma siri ni jakuma sara Ɔhɔ. a bɛ seli a bɛ su Tiɲɛ. a ka nafolo bɛ kɛ ka silamɛya dɛmɛ Tiɲɛ. mais ala kira ko a bɛ janɛmɛ kɔnɔ Ɔhɔ. parce que a ye jakuma maltraité jakuma Siga yi. Zamzam yu. alors ni mɔgɔ min ye i ye adamaden ɲɔgɔn maltraité O ka jugu a bɛɛ ye. que ça soit ko a tɛ diinɛ kelen na ko c'est un chrétien c'est un juif c'est un mécréant mais tu es qui e dara silamɛya de la e y'o minɛ mais nin dara kerecɛnya de la ale y'o minɛ nin dara ka boliko de la e tɛ dɔwɛrɛ ye ka mɔgɔ wele ka na ala ma man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur Allahu Akbar. Kuranɛ bi yan. Allahu Akbar. sisan denmisɛnw bɛna a ka fɛn d'a ma Allahu Akbar. A jira. A di. fɛn min don Ɔhɔ. an yɛrɛ y'a lajarabi k'a tɔgɔ sɔrɔ Siga yi. k'a tɔgɔ sɔrɔ Allahu Akbar. mais denmisɛnw kama Ɔhɔ. n b'a di kɛnɛ kan a ma di ne yɛrɛ ma kɛnɛ kan Ayi. nka n ye baaraw kɛ n'a ye ala sɔnna ne bolo Tiɲɛ. a fɛn o fɛn kamana mana gan o bɛ sin ne de ma O bɛ kɛ. Wallahi. ni ala ye fɛn jarabi k'i la i dɛsɛra ka bɔ a la Ɔhɔ. que ça soit denmisɛnw ka dɔrɔgu ninnu don Ɔhɔ. walima hashish Ɔhɔ. shisha ninnu don Tiɲɛ. walima sigɛrɛti don Ɔhɔ. fɛn o fɛn diɲɛna ni fɛn ɲuman tɛ Naamu. n'a jarabi y'i sɔrɔ i bɛ fɛ ka bɔ a la Ɔhɔ. Allahu Akbar. karamɔgɔw yɔrɔ jan tɛ dɛ Ɔhɔ. bisimilahi rahman rahim Ɔhɔ. ka sɔli tugu a la Tiɲɛ. ka sɔrɔ k'a fɔ ihidina sirata Oh. almustaqim Ɔhɔ.
Siyɛn 313 k'a nasi sɛbɛn walima k'a kɛ ji la a tigi ka to k'a min a b'a bila من الجبار من المهي من المميت من الناس من الكيف ويدو لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم denmisɛnw a ka kado ye nin ye hali n'a yɛrɛ bɛ se k'a kɛ ko gɛlɛn tɛ i b'i ji ɲini dɔrɔn ji sanuman k'a kɛ minɛn kɔnɔ n den i kelen i b'i sigi i ka chambre kɔnɔ ye i b'a fɔ ta bisimilahi rahmani rahim i bɛ sɔli kira kan i bɛ sɔrɔ k'a fɔ ihdina sirata al-mustaqima ihdina sirata al-mustaqima i b'a compter fo siɲɛ 313 n'o dafara i b'a min n de tugu a la walahi a mana kɛ fɛn o fɛn ala b'i bɔ a la. subhanallah la ilaha illallah amin nin kɛnɛ in kan Buwakɛkaw an nisɔndiyara kojugu fulaw y'an bonya kadɔw y'an bonya bosow y'an bonya bɛɛ tout le monde a sara bɛ ala bolo mais a ye mankan da an b'an gɛrɛ ala la an bɛna gɛrɛ ala la miniti 2 hami o hami bɛ min na minnu bɛ tubabukan mɛn a y'a f'u ye tubabukan na ko an ka nin ɲɛsin ala ma e bɛ mun fɛ an ka jira ala la sisan dans 2 minutes an bɛ fatiya ta mais ni min bɔra la a yɛrɛ n'a fɔ ɲɔgɔn ye yan u ko an ka laada bɛ yen ko an ka o kɛ fɔlɔ n'o ye baya ye layidu 6 kira ko ni maa o maa y'a ta i ti jeni n'i y'a dafa jeni cogo t'i la o kumana an b'o o kɛ ala n ti 2 fara ala kan n ti 2 fara ala kan n ti jɛnɛya kɛ n ti sonyali kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ an jigi ka ɲi o tu sais denmisɛnninw de bɛ ka baya kɛ les jeunes minnu ka kan ka tiɲɛni kɛ olu de bɛ ka layidu ta ala k'a n'u dɛmɛ denmisɛnw a bɛ ŋaniya siri a b'a ka sini nata fɔ ala ye bɛɛ k'i ka ŋaniya siri min cɛ kɛn bɛ k'a tɔɔrɔ min muso kɛn bɛ k'a tɔɔrɔ min bɛ cɛ ɲini min bɛ muso ɲini min da ye wari ye min bɛ fanga ɲini min bɛ kɛnɛya ɲini an bɛ k'an ka ŋaniya siri mais bɛɛ b'i da de ne miniti 2 ma ti kuma an bɛ kuma ala fɛ alhamdulillah caman fɔra dɛ ala k'a bɛɛ minɛ ala k'a bɛɛ minɛ ala k'a bɛɛ minɛ ala ka miliyari nɔgɔya ala ka hɛrɛ k'a ɲɛ ala k'an ka jamanaw suma ala k'an ka jamanaw suma ala k'an ka jamanaw suma a bɛ dugawu kɛ mali ye ala ka mali suma ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ an ka faamaw ala k'u bɛn faama ninnu ala k'u bɛɛ bɛn ala ka hɛrɛ don an kun rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar usurna wansurna waqdi hajatina wa farij hammana waqsi qammana wa sur aibana وهدنا إلى صراطك المستقيم صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ni wajulu kunchele ni watina wake wajulu ni akunchele ni watina ni alaka jey la nyini kuye femi ya sabatira ni ya ko seka dirati la sherif la ni watina ula ame folita ka anyesi bela jelema mo de be ke ye ni wajulu laje ame doke alaka ani audeme ka foli belebele la se anga equipe mundea ka damine ka nyemo ba no Zakaria Dembele ambe Dembele fo ka wale nyumondo ko fe Adama Kulubali o fara nga Kadral Bade amba fo ka wale nyumondo ka femiye Mohamed Kone ka fala fo ka wale nyumondo ani Isa Jara kata se Yaya Bambama mu bela jere Sherif Laka reporter ni Côte d'Ivoire ade do ko ala ka nu deme ka belebele fo me chaque
ɲɛmɔgɔ de Buya Kulibali an b'a fo ka a wale ɲuman dɔn ka dugawu kɛ Ayisa Ala ka baara in bɛɛ ɲɛ an tɛ ɲina jɔnni kunnadi sababu ɲuman n'o ye an ka direction ye ka daminɛ an ka DG ba la Usumani Sogore ka taa se an ka technique ɲɛmɔgɔya so ma ka taa se Mohamed Keita n'a ka jama bɛɛ lajɛlen ma an b'u bɛɛ fo k'u wale ɲuman dɔn an b'aw bila Ala sɔnna ma inshallah baara tɔw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dugawu kɛ Ala k'an bɛn wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh